ka Bamako gouverneur k'ale kɔnɔ falai kabini tilega fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ couvre-feu banna wa a ma banne su fɛ tuma min na maaw caman sera so an ye sɛbɛn sɔrɔ k'a yira k'a fɔ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a fɔ maa caman ko couvre-feu bɛ sen na an ye sɛbɛn sɔrɔ ko Bamako couvre-feu ko a banna kabini jumadon o la sa min ye gouverneur ye n'o ye Bamako gouverneur ye Ablaye Kulubali ale ko a bɛ Bamako ka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ka faamuyali ko ɲuman na nin ko in na tiɲɛ don couvre-feu banna nka an ye min lakɔlɔsi kununko surɔ Bamako n'a bɔlaw kɔnɔna na o ye k'a fɔ maaw ka bɔ n'u ka sɛbɛnw y'u bolo n bɛ t'i ka butiginin na yan o n bɛ na filɛ an ka duda filɛ nin ye o i ka sɛbɛn ta i bolo sabula an y'a ye k'a fɔ couvre-feu bannen don nka lakɔlɔsili bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen bɔlɔw minɛlen don min ye wolomasiri tabaw ye ani polisilakaw ka taa fara finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kan u kɔni tɛ se maa ma nka min ye k'i ɲininka i ka sɛbɛnw na i na sɛbɛnw di moto taw na di mobili taw na di i yɛrɛ taw na di maa minnu b'i kun i na olu bɛɛ lajɛlen ta di o la sa k'u y'a ɲini bɛɛ fɛ falai ni maa o maa n'i bɛ bɔ Bamako bi i ka sɛbɛn ka k'i kun anw ka da filɛ butiginin filɛ o t'a la dɛ a bila i kun i bɛ mobili kan o mobili kɔnɔ o i bɛ moto kan o i kɛlen don ka maa ta o sɛbɛn ka k'a tigi bolo o la fana an fana bɛ min ɲini faamaw fɛ falai u ka sɛbɛnko in fana filɛ u k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min sabula biométrie ale ni carte d'identité kɔrɔlen ale ni sɛbɛn tɔ minnu bɛ yen u ka campagne daminɛ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kununko surɔ an ni maaw ye ɲɔgɔn ye falai polisiw ko sa n b'i dɔ t'a la dɛ wa minɛn minnu b'i bolo i ka mobili de bɛ woloma koyi ni saki b'i bolo moto k'a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna lajɛ an kɔni a jaraw y'a bɛnnaw ma falai sɛbɛn kun b'an kun an ka mobili fɛnw kun dafalen minɛn minnu kun b'an kun minɛnw tɛ min bɛ se ka ko se maa ma nka an bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'an k'an b'a fɛ ka lafiya falai an ka sɔn nka faamaw fana k'u jija ko ka to sen na dɛ a ka bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ dɛ n'o tɛ kununko couvre-feu yɛrɛ bannen y'a sɔrɔ maa caman taara so dugu sumalen kun don mɔgɔw y'a dɔn k'u to so k'a banna n y'a dɔn bi kɔni maaw na bɔ wa n'a bɛ bɔ aw ka sɛbɛnw ta dɛ falai hali denyɛrɛnin a ka sɛbɛn bila i kun parce que n ye min ye dɔnbagaya yɛrɛ de tɛ u bɛ k'a kɛcogo de y'a kɛcogo yɛrɛ ye parce que maliyɛn fana filɛ nin ye n bɛ karisa wele hali n'i ko ka chef wele ka sira foyi t'o la sisan chef wele t'a la chef yɛrɛ tɛ téléphone ta donc bɛɛ k'i ka sɛbɛn ka bɔ n'aw ni denmisɛnninw bɛ bɔ aw ka papier dɔ bila aw kun aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'aw don waati n'aw bɔ waatiw fana jateminɛ parce que bi min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ an bɛɛ de kama an kana fɔ fana k'an bɛna gɛlɛya ta ka don la nka ɲɛmaaw fana falai u fana ka sɛbɛnko in jateminɛ an bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na lafiya la gouverneur kunun ale ye nin fɔ